N bɛ seli ni n ka kan ye o. Ne yɛrɛ ye kemiti ye, n dalen tɛ ko in na o. Walahi, a bɛɛ ye molobaliyakanw de ye. O kɔni. An t'an da don a la waati bɛɛ lajɛlen na, hali a kuma man d'an ye. Bari ne yɛrɛ m'a bila sɛbɛ ko minɛn kɔnɔ tile kelen. Wallahi. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen k'i bɛ sali ni kuranɛ de ye i ka kan na, o ni salibaliya bɛɛ lajɛlen de ka kan. Ɛ, kira tile la, ka na s'a ka sahabaw ma, mɔgɔ wɛrɛ tun bɛ diinɛ na minnu tɛ arabu ye o. Cɛ wa nkalon? Tiɲɛ. O de tun ka ca yɛrɛ. Awɔ. Bi yɛrɛ, mɔgɔ wɛrɛw b'a kɔnɔ minnu tɛ arabu ye, olu ka ca ka tɛmɛ arabu yɛrɛ kan. N'i taara Pakistan ninnu ni Inde ninnu ni Afghanistan ninnu ni Iran ninnu ni Turki ninnu, fɛn ninnu si tɛ arabu ye. Ninnu jamana kelen walima n'i y'u fila fara ɲɔgɔn kan, u ka ca arabu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye. Bon, est ce que olu dɔ bɛ sali u ka kan na wa? Ayi. Bon, a ko in kɔni ni molobaliya de ka surun. N hakili la. Ani molobaliya de ka surun. O de kama an t'an da don kuma yɛrɛ la waati bɛɛ lajɛlen na kɔ. Wallahi, a ma nɔgɔn. An b'an da don sɛbɛko de la, n'o tɛ ninnu ko ninnu tɛ sɛbɛko ye o. Bari a ma nɔgɔn hali dɔɔni tɛ. A filanan ye, an bɛ dugawu k'an yɛrɛ ye, ka dugawu k'u fana ye, Ala k'an n'u kana kɔ. Inshallah. Ala.